aw bɛ fɔ ka waleɲuman dɔn aw bisimila baga bulon kan baga bulon ye bulon kɔnɔna la an bɛ sigi ka kuma bɛ fɔ jamana kɔnɔna la an yɛrɛ ka kow bɛɛ lajɛlen ka société kɔnɔna la bi comme bɛ deli k'a fɔ ɲɛna n'an baarakɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Salimata Kamara n'o ye ne yɛrɛ batɔgɔma ale ni n denkɛ Musafu Jara Musafu ça va ça va Dieu merci aw jogo di an b'a la tan ni fugula in kɔrɔ ye de masa fugulan tɛ ko i si ka se yɔrɔ dɔ la pour que ka se ka nin fugula ni ma kɛ nagara wɛ i se ka muso ta ɲɔgɔn na kɛ koyi ne ba a bɛ cogo di ça va i parle n'o bi dɛ Kodi n y'o dabɔ yɛrɛ de kama i parle d'o cɛ i parle d'o bisa a cɛnɛ yɛrɛ la n yɛrɛ kun b'o jateminɛ tuma dɔ tɔ la n tɛ bari bon ayi non muso kana d'an bila ɲɔgɔn na ne ba de ye bon ne dun an den ne ye Musafu ye on son fils ne mɔden sa kɛ o lajɛ a bɛ kuma la n'i ko k'i parle d'o bisa cɛnɛ yɛrɛ la o ye kɛlɛkɛ kuma ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ k'i tɛ pari yɛrɛ fiyewu parle bi dɔrɔn d'accord an bɛ foli di an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma an sigira baga bulon kɔnɔ bi an bɛna kuma mara de kan mara yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye an bɛna kuma an denmisɛnninw ka mara kan parce que bi an y'a jateminɛ k'a fɔ maraba tɛ an ka bi denmisɛnninw na an yɛrɛ ka génération anw den minnu bɛ ka wuli maraba tɛ yen kosɛbɛ Musafu n'a fɔra k'e ka kuma mara kan bi na mara yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye n'i ko n ka kuma mara kan mara ye fɛn ye an fɛ yen fɛn min ni an bɛ se k'a fɔ ko ladamu bɛ a kɔnɔna la lamɔ yɛrɛ bɛ a kɔnɔna la tabiya caman bɛ mara kɔnɔna la Isu Mukutari Ba d'accord ne ba mara i n'a fɔ Mukutari bɔra k'a fɔ cogoya min na Mukutari tɛ Musafu voilà i n'a fɔ Musafu bɔra k'a fɔ cogoya min na o kelen de don ani fana en même temps fɔlɔ n'i y'a jateminɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ tagaboloya ɲumanw ka denmisɛnninw kala la kabini so kɔnɔ donc ladamu bɛ daminɛ kabini denmisɛnninya kɔnɔna de la d'accord maintenant sisan nɔ an ye sigikunba yɛrɛ ye bi c'est à dire an y'a jateminɛ k'a fɔ fɔlɔ mara ani bi mara kelenw tɛ ne ko danfara jumɛn de bɛ fɔlɔ mara ni bi mara ɲɔgɔn cɛ ne b'a daminɛ la danfara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jateminɛ an musolakaw yɛrɛ fanfɛla la fɔlɔ an baw tan tun bɛ olu bolo olu caman tun tɛ taa cakɛda ninnu na u tun b'u sigi u bɛ denw jateminɛ i n'a fɔ min ye musomaninw ta fanfɛla ye u bɛ jateminɛ a sigicogo la ani a kumafɔcogo la u bɛ jateminɛ bolo olu bɛɛ lajɛlen kan ani sigida fana na mara tun bɛ kɛ yen yɔrɔ la sabula sigida la n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ni ɲɛ bɛ denmisɛnnin na a bɛ ka taa sira dɔ fɛ min man ɲi i b'a ladamu k'a bugɔ nka bi bi in na yɛlɛma donna ko caman na d'accord Musafu fɔlɔ mara ani bi mara danfara jumɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ Isu fɔlɔ mara ni sisan mara ni ɲɔgɔn cɛ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ kabi wuluwulu nana ko caman tiɲɛna wuluwulu fa wuluwulu kɔrɔkɛ wuluwulu dɔgɔnin wuluwulu ba depuis o nana Isu Mukutari Ba Tarawele maraw tiɲɛna fɔlɔ i b'a ye dutigi tun ye kelen de n'est-ce pas dutigi kelen a dɔ bɛɛ duden o dudenw fana la i b'a sɔrɔ k'a fɔ kɔrɔkɛkɔrɔba n'a jɔyɔrɔ fo ka taga se dɔgɔnin laban ma o bɛɛ n'a jɔyɔrɔ si tɛ don si gasi la bɛɛ kan ka dɔn bɛɛ kan ka bɛɛ bonya cogoya min na mais bi o bɔra anw fɛ yen yan k'a sabu kɛ hali sisan ni e yɛrɛ ye sali yira sisan k'i dɔgɔnin ne bɛ ɲininka ba i wolowolo dɔgɔnin ya donc depuis yen o b'a yira k'a fɔ ko mara tiɲɛna ne kɔni bolo depuis wuluwulu nana o de y'an ka maraw bɛɛ tiɲɛ Isu Ba d'accord an ye a jateminɛ mɔgɔ dɔw da minnu y'a yira k'a fɔ ko bibi na mara yɛrɛ tiɲɛni kɛra fantanya de ko bibi na ni wari t'i kun an ye mɔgɔ dɔw ɲininka olu y'o fɔ an ɲɛna ko bibi na ko ni wari t'i kunna i se k'i hali muso mara i se k'i den mara o kuma in e b'a tiɲɛtigiya Musafu Isu Mukutari Ba Tarawele o kɔni ye kuma min ye yɛlɛko kuma ye k'a fɔ ko fɛn de t'i bolo o de kama i tɛ se ka mara k'i ka so kɔnɔ non moi je dirais tout simplement bi an cɛw y'an jɔyɔrɔw bila ka musow de lana dutigiya la donc musow de bɛ ka du mara sisan musow bɛ du mara bɛɛ b'a dɔn muso hinɛ ka bon muso ka kuma de ka ca ni kɛwale depuis an cɛw kɔni y'an jɔyɔrɔ kɔni bila k'a to musow bolo o de la Isu mara bɛɛ tiɲɛna
sono fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo den yɛrɛ tɛ masa degunbagatɔ dɔn yɛrɛ o kɔni ye kuma ye yɛlɛko kuma de dɔrɔn den tɛ hali den i b'a jateminɛ Isu Mukutari Batarawi hali n'i bɛ bɔ ka taa baarayɔrɔ la i den de bɛ se ka boli ka na ɲɛsin i ma k'a fɔ ko papa n'i bɛ na n sama avion na n'est-ce pas bon pour que i kana ka ko goya a bolo fana i b'a fɔ ka bɔ ni bɛna n b'i sama avion na i b'a ye a b'o journée bɛɛ kɛ a nisɔndiyalen don tɔɲɔgɔninw ɲɛkɔrɔ munna papa ko k'a bɛna n sama avion de la mais depuis ye ni den nana ko papa i k'an sama avion na ne ma avion sɔrɔ n yɛrɛ ne b'o d'i ma depuis ye den bɛ jigilatigɛ sɔrɔ et puis depuis ye den b'a dɔn k'a fɔ ko fa yɛrɛ tɛ mara yɛrɛ kɔnɔna la ne kɔni bolo anw cɛw y'an jɔyɔrɔ bila ka di musomɔɔw de mara cɛ ne ba i n'a fɔ i bɔra k'a mɛn cogo min na Musa bɔra sisan k'a fɔ ko anw cɛw de anw jɔyɔrɔ bila k'a to aw musow bolo aw musow dun fana filɛ nin aw hinɛw ka bon aw ka kumakanw de ka ca ni kɛwalew ye o ko bɛ cogo di a ye kuma min fɔ siga tɛ kuma in na tiɲɛ b'a bɛɛ la an bɛɛ y'an jɔyɔrɔ bila n'i y'a jateminɛ baw b'a la faw b'a la kɛnɛmanamɔgɔw b'a la hali ekɔli karamɔgɔw olu fana b'a la sabula nin bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ ladamu kɔnɔna na i b'a jateminɛ ni denmisɛnnin kun taara kalankɛyɔrɔ la n'a seginna ka na so a kɛra fa ye a kɛra ba ye u bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ bɛ den ka siniɲɛsigi la u kan ka contrôle boli den kan karisa e mun kalan de kɛ bi e mun faamu bi kalan tagaboloya la ani fana kalan fana de bɛ kɛ denmisɛnnin kunna ni nin wagati sera i man ka se kɛnɛmana na i n'a fɔ an masaw y'a yirana cogoya min na fitiri man k'i sɔrɔ ou bien i man ka bɔ dugu tila fɛ olu ni a ɲɔgɔnna caman donc cɛ kelen tɛ muso b'a la i n'a fɔ cɛ fana b'a la cogoya min na a b'an bɛɛ de concerné d'accord an ye dɔw fana ka kumakan ta k'a jateminɛ fɔlɔfɔlɔ ka i tun t'a min kulo la k'a fɔ ko dutigi kɔrɔkɛ o ye tiɲɛ ye wa n tɛ t'o tigi f'i ye fɔlɔ Isu Mukutari Batarawi n ko gatigi tun bɛ yen gatigi bi a bɛ du dɔw kɔnɔ mais a tɛ an fɛ yan duguba kɔnɔ sinon togoda la a bɛ yen gatigi bɛ yen dutigi bɛ yen mais gatigi bɛ yen gatigi de bɛ dutigi bɛɛ lajɛlen coiffé a tant qu'ale ma sa i tɛ se k'i ka dutigiya jira bon an ka togoda dugu dɔw bɛ jusqu'à présent gatigiyaw bɛ yen i b'a ye ni fa bɔra yen sisan denkɛ fɔlɔ de bɛ na ni denkɛ fɔlɔ bɔra yen ale dɔgɔnin bɛ na ale dɔgɔnin ma donc ye depuis ye e tɛ se k'a fɔ ko dutigi kɔrɔkɛ o donc a parce que fɔlɔfɔlɔ b'a jira k'a fɔ ne mɔgɔ min wari sɔrɔ o de tun ye dutigi non fɔlɔfɔlɔ la n'i ye wari sɔrɔ o tɛ ye dutigi ye dɛ sisan awɔ sisan kɔni sisan n'i ye wariba sɔrɔ e de ye dutigi ye hali n'i ma wariba sɔrɔ i ka dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn e de ye dutigi ye sisan kɔni ni dɔɔnin b'i kun e de ye fɛntigi ye e de ye dutigi ye d'accord nka n'i ye ne ɲininka o yɔrɔ in na fɔlɔ i b'a kɛ to n bɛ kuma nin yɔrɔ in na o gɛlɛman bɛ bɔ an musolakaw de yɔrɔ sabula i bɛ taa sɔrɔ du caman kɔnɔ ni dɔgɔnin muso y'a dɔn sisan k'ale de cɛ bɛ sɔrɔ kɛ ale bɛ jama a kɛtɔ bɛ kuma na ka jama ka kɛ kɔrɔkɛma muso kan donc hali n'o y'a essayer k'u bɛ fɛn dɔ kɛ ou bien k'u bɛ dumuni dɔ ta a b'a fɔ ne de cɛ bɛ jɔ ne ni musaka ye donc depuis o yɔrɔ la cɛ contradiction bɛ na cɛw ni ɲɔgɔn cɛ mais ça c'est dɔgɔkɛ muso dɔrɔn don depuis masaw la masaw ta b'a la nka nin yɔrɔ in fanba depuis masaw la n'i bɛ fɛn sɔrɔ depuis sani i ka muso furu yɔrɔ dɔw ala bɛ dɔw garijɛgɛ ka sɔrɔ u ma muso furu depuis u ma muso furu tu trouveras que ni fɛn b'olu de bolo olu de ye ba ka mandiw ye dɛ parce que anw cɛkɔrɔbaw man ca so kɔnɔ bilen a ka dusukasi b'anw bɛɛ faga musokɔrɔbaw de ka ca en général je suppose que musokɔrɔbaw de bɛ a tiɲɛ depuis ka dɔgɔn ni fɛn bɛ e de bolo musokɔrɔba de yɛrɛ de b'a jira k'a fɔ c'est à dire bi ni fɛn t'i bolo dɔrɔn i tɛ dugawuden ye i tɛ silamɛ ye i ka foyi tɛ sira sɔrɔ fo fɛn ka k'i bolo o de tun bɛ e ka kuma fɛ parce que ne y'a jira k'a fɔ fɔlɔ c'est à dire sisan ni fɛn t'i bolo c'est à dire mara ti pouvoir t'i bolo quoi sisan o bɛ ne ka kuma de sɛbɛntiya k'a fɔ sisan ni fɛn t'i bolo pouvoir foyi t'i bolo parce que n'i ko ko mɔgɔ min ka da yen nɔ c'est à dire i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ sokɔnɔna la ni fɛn b'o de kun o tigi de bɛ lamɛn bon i bɛ taa sɔrɔ n'o tigi tɛ ɲuman sira kan duden bɛɛ bɛ to an yɛrɛ b'o fɔ yɛrɛ hali ye kɔrɔkɛ ye ni i ko k'i bɛ denmisɛnninw bilasira denmisɛnninw a tɛ se foyi la k'i jama mɔgɔ kunna mais hali n'i ko k'a ka bonbon san ka di a tɛ se k'o san ka di maintenant sisan nɔ an bɛ bɔ yen nɔ an bɛna an ka base yɛrɛ la c'est à dire an sisan denmisɛnnin fitinin ninnu c'est à dire mun de kɛ bɛ ka mara yɛrɛ bɔ u bolo pewu parce que c'est à dire ça ne va pas quoi mɔgɔ bɛ ka pan yɔrɔ kunna ça ne va pas marako in na
ne kɔni y'o kɛ min ye bɛɛ y'i ka rôle de bila i n'a fɔ n y'a f'i ye ka tɛmɛ cogo rôle fasugu jumɛn bɛɛ y'i jɔyɔrɔ de bila o n'i taara kalanso la kalan dɔ de bɛ kɛ yen fana bɔlɔn kɔnɔnaw la kalan bɛ kɛ yen du fana kɔnɔ o cogoya kelen de don denmisɛnnin filɛ nin n'i y'a lamɔ ka taa sira min fɛ a bɛ taa o sira de fɛ i b'a jateminɛ hali ni wulila ka bɔ sunɔgɔ la denmisɛnnin dɔw bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la sɔgɔmada fɛ u tɛ taa u da don masada la nka i bɛ denmisɛnnin kalan nin bɛɛ lajɛlen de la karisa n'aw bɛ dumuni kɛ i b'i sigi nin cogoya ninnu na n'i tagara kalan na i b'i comporter i ka karamɔgɔ kɔrɔ puisque hali karamɔgɔ dɔgɔyali ninnu o bɛɛ bɛ daminɛ kabini so de ni e marala ka ɲɛ a tɛ ku i la k'a fɔ ko n'i tagara ekɔliso la k'i bɛ taa i ka ekɔli karamɔgɔ ko k'o nɛnɛ donc mara bɛɛ de y'i jɔyɔrɔ bila ne kɔni y'a ko di Musafu bi bi na mara ko ça ne va pas ça ne va pas que Isu Muktar Ba n ye wolowolo ko in f'i ɲɛna ni bijou mɔgɔw bɛ hakili to tɔgɔw fɔ cogo la mami papi ne b'o fɛnɛ nana a tiɲɛna Isu Muktar Ba Traoré bi yɛrɛ den tiɲɛ de sanga ye ne ma fɛn mun faamu dɛ denmisɛnnin tiɲɛ ni t'i den tiɲɛ bi dɔrɔn i t'i den fɛ awayi cogo di den k'i sigilen bugɔ walayi an ka ne ka papu yɛrɛ ou bien den k'i sigilen nini walayi nin dabɔtigi kɔni nin c'est à dire en tant que bi den yɛrɛ ma tiɲɛ i tɛ i den fɛ o ye an balakaw de b'a bɛɛ kulukulu parce que pourquoi an balakaw de ni denmisɛnninw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan n'est-ce pas hali fɔlɔ a tun bɛ fɔli min kɛ k'a fɔ n'i fa nana n b'a fɔ a ɲɛna i b'a ye i b'a fɔ den ɲɛna ka den bagabaga n'a ye n'i fa nana n b'a fɔ a ɲɛna i k'i jija i k'o fɔ ba ye den k'a dɔn k'a fɔ ko ja i b'a fɔ mais e bɛ den bagabaga n'a ye n'i fa nana n b'a fɔ a ɲɛna den fa bɛ na den ɲɛna ka si ka dugu jɛ ka taa e tɛ k'a fɔ o dusu ne ko den ma ko n'i fa nana n b'a fɔ a ɲɛna a bɛ mun jate a tɛ foyi jate Mustafa i ka nin yɔrɔ in na kuma latigɛ tɛ ne bolo den tiɲɛ yɔrɔ kuma dɔ la faw don i b'a jateminɛ den dɔw bɛ yen nɔ hali n'i ko k'i bɛ u gɛrɛ la ka baara kɛ fa dɔ b'a fɔ ko ayi k'a ka taa ka kalan na tiɲɛ don kalan bɛ yen nka baara fana wagati bɛ yen kuma dɔ la surtout denmusomani a ka gɛrɛ a ba la k'o dɛmɛ hali n'i ko k'i bɛ den ci kuma dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la fa dɔw tɛ sɔn i bɛ taa ye kuma dɔw yɛrɛ la den fa dɔw bɛ yen u b'u muso bugɔ den nɔfɛ olu kaw bɛ yen pour que fa tɛ sɔn aw de bɛ burankɛw dɔn ka sɔrɔ an m'a dɔn yɛrɛ cogo di awɔ denw aw de denw bɛ jɛ ka ko bɛɛ kɛ jango musomani n burankɛ aw de bɛ c'est à dire hakɛto bɛ kuma kɔrɔ hali an denw ka kamalenkow ni ko caman bɛ yen ani aw bɛ bɛn a la ka mɛn ka sɔrɔ faw t'a kalama awayi o de kama parce que fa b'a dɔn cɔ hali n'i y'a ye faw b'a fɔ ko a kana den ci hali den ka fini don cogo ba de kan k'i janto nin bɛɛ la nka ni fa fana y'i jɔ a jɔyɔrɔ la i n'a fɔ a ye musaka min fɔ est ce que a bɛɛ fana bɛ na o cogoya la ni fa fana y'i ban k'a ka rôle dafa fana don o fana bɛ na ni ko dɔw fana ye bi an tɛ se ka jɔ an jɔyɔrɔ la an jɔyɔrɔ aw y'o minɛ anw na koyi ayi aw banna la musow y'u anw jɔyɔrɔ minɛ an na pewu cɛ tɛ se ka foyi kɛ bi ni musow tɛ maintenant sisan nɔ comme aw ko musow ye aw jɔyɔrɔ minɛ cɛw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye fɔlɔ mara kɔnɔna la fɔlɔ cɛ jɔyɔrɔ tun ka bon a la kosɛbɛ parce que f'i ka na ni fɛn y'i ka so kɔnɔ fɛn min yɛrɛ maralen don n'o ye furumuso ɲuman ye f'i ka o ta a ta yɔrɔ la yɔrɔ ne b'o fɔ n ka kuma la kuma caman ko fɔlɔ olu tun tɛ an fɛ yen i ni mun ka kan o bɛ di i ma i mansaw b'o ɲini ka na d'i ma mais bi anw yɛrɛ de ye ɲɔgɔn kanu kɛnɛma ni ɲɔgɔn jugu fasuguya bɛɛ ye ka na ni ɲɔgɔn ye so kɔnɔ donc an mana na so kɔnɔ jogo fana bɛ yɛlɛma c'est à dire mɔgɔ min bɔra du ladamunen kɔnɔna la jago a den bɛ ladamu parce que ale yɛrɛ lamɔna ni ladamu ye i b'a sɔrɔ hali ale yɛrɛ ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali cɛ mana jama cogo cogo Isu Muktar Ba fɔlɔ an y'o de ye fɔlɔ muso dɔw de tun bɛ k'i ye f'i ka sɛgɛn furu la ne ma sɛgɛn furu la i tɛ den so muso bɛ den fasuguya bɛ sɔrɔ diɲɛ don o don dɔnnikɛlaw b'a fɔ cogoya min na furumuso n'i ko i mago bɛ président la a b'a fɔ a filɛ nin t'a ta n'i ko i mago bɛ ministre la a b'a fɔ a filɛ nin t'a ta n'i ko i mago bɛ député la a b'a fɔ filɛ t'a ta n'i ko i mago bɛ lakalakatɔ la a b'a fɔ filɛ t'a ta n'i ko k'i mago bɛ fatɔ la n mago bɛ zon na a b'a fɔ dayɛlɛlen f'i yɛrɛ ka taa ta i b'a ta n'i kɛwale dɔrɔn de. d'accord komi bi an tɛ furu kuma la an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan siɲɛ wɛrɛ an b'o débat sigi ne ba ko aw place aw ye cɛw place min na aw ka rôle ye jumɛn ye mara kɔnɔna la n'o kɛmɛ ka denmisɛnninw ka mara tiɲɛ bi anw ka rôle tɛ taa cɛw kɔ cɛ de b'i jɔ a dutigi jɔ place la i b'a dɔn maliyɛn cɛ hakɛto bɛ kuma la nka maliyɛn cɛ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ sɔn ka baro kɛ n'u muso ye a bɛ compter tɛgɛ la dɛ
parce que cɛ dɔw hakilila la ni muso sigira ka kuma o ye dɔgɔyama de a bɛ muso ɲɛ donna i n'a fɔ u yɛrɛ caman b'a fɔ cogoya min na gɛrɛnw na ni muso ye baro kɛ a bɛ kɛ tan ne a bɛ jama de ou bien ni kɔntanna kɛ donc fo cɛ ka wagati dɔ de créer fana du kɔnɔna na an ni muso ka sigi ka baro kɛ o kɔnɔna na i bɛ ɲininkali kɛ karisa mun de bɛ du kɔnɔna na muso fana ta tɛmɛnen kɔfɛ den ni fa u bɛɛ lajɛlen kan ka to ka wagati dɔ fana jateminɛ baara mana kɛ cogo cogo ko baara ka ca i bɛ wagati dɔ de jateminɛ i ka denbaya ye k'o consacrer olu ye aw bɛ sigi aw bɛ kuma i ka se ka bɛɛ hakilinata dɔn hali ni ma baara kɛ ni bɛɛ ta in nka i ka se k'a lamɛn k'a dɔn hakilina min bɛ n ka denbaya la i ka se ka dɔɔni dɔn o la nka dutigi caman bannen don o ma bi dɛ n'olu fana banna anw musow fana aw fana b'a kɛ ten an b'a kɛ cogo di sisan komi sani an ka tɛmɛ n bɛna sali ka nin yɔrɔ in na kun jumɛn kama an fana tɛ communication kɛ an n'an musow ni ɲɔgɔn cɛ parce que an musow fana bɛ occasion dɔ de créer sisan c'est très rare anw maliyɛn musow u kununen don k'u cɛ kɔnɔ don o don o ye tiɲɛ c'est à dire e bɛna i mago bɛ occasion min na k'a fɔ k'i b'o créer pour que i n'ale ka baro kɛ aw ka vie ni denmisɛnninw ka baro kɛ o bɛɛ bɛna n'i ye kɔrɔmatigɛli ye ayi ah oui o t'a sɔrɔ i ye kɛbali dɔ de kɛ o voilà karisa ye nin kɛ ne la dɛ karisa ye kun man kan ka kɛ nin kɛ nin don dɛ o le k'i yɛrɛ y'a dabɔ fɛn min yɛrɛ kama pour que a bɛ se ka kuma hali denbaya ka taabolo taasira kan très rare mun bɛ a fɔ ko a bɛna kuma o de kan dɛ une fois e kɔni ale lasigi dɔrɔn k'a fɔ ko aw bɛna kuma parce que an ka musow yɛrɛ filɛ nin ye comme an t'o domaine kɔnɔna la Isu Mukutari hali n'i ye forokiya 1 ni 2 san dɔrɔn n'i ma banba i sigiyɔrɔ ko bɛ gɛlɛya a bɛ ko hakili a fɔ k'i bɛ muso filanan ko la o de la communication bɛ gɛlɛya kojugu hali n'i wulila sigi k'i bɛ communication kɛ a dɔw yɛrɛ hakili a fɔ k'i bɛna muso filanan ko de f'u ɲɛna kuma ka ca mɛnɛ n'i y'a ye o kɔni an sigar'o la sigi ye waleya dɔ de kɛ min bɛ se k'o kɛ sinon fini don ani muso filako tɛ ɲɔgɔn sira la hali i ka so ni i ka so dugumala ye n'i bɛ ka sanfɛla jɔ a kuma ka ca dɛ muso bɛ a bɛ dugawu de kɛ k'a kana jɔ yɛrɛ ka ban parce que u b'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko n'i y'o jɔ k'o ban dɔrɔn o ye filanan ko tɛmɛnen komi jateminɛ fana de kɛra k'aw caman ye k'o kɛ o sisan jamukan bɛ ka se a kuncɛliyɔrɔ la sisan nɔ solution jumɛn de bɛ aw bolo pour que au moins an bɛ se k'an ka denmisɛnninw ladon ka ɲɛ an bɛ se ka denmisɛnnin ɲumanw sɔrɔ don n'a nataw la ne ba ne bɛ se ka min fɔ o la o de ye an k'an kɔfilɛ dɔɔni an ka kɔrɔlen dɔw la fɛn tiɲɛ don kɔrɔlen bɛɛ kun man ɲi nka a bɛɛ fana kun tɛ kolon ye an bɛ se k'a lajɛ i n'a fɔ fɔlɔ sigida la i tun bɛ taa sɔrɔ musokɔrɔba dɔ de tun bɛ yen nɔ npogotigininw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min fɛ yen o kɛ man di sa dɛ nka a bɛ se ka kɛ non a bɛ kɛ mais musokɔrɔba t'u bilasira ɲuman kan cogoya jumɛn na sinon caman ye musokɔrɔba dɔw bɛ quartier la tɔgɔ dɔw dalen don olu la yɛrɛ olu dugu musomanni bɛɛ bɛ tɛmɛ ale ka yɔrɔ fan fɛ nka kanu ni furu ni fɛn kanu de bɛ dilan ale fɛ yen ale kɔni sigilen don n'a ka kolonifilila ko hakɛ to n'a ka koloni ye kanu ale kɔni sigikun tɛ ka mɔgɔw éduquer ale sigikun ye de ka denmisɛnninw cɛ a bɛ yen koyi a musokɔrɔba ninnu bɛ komi i ko kan ka taa kɔfɛ kɔrɔlen na kɔrɔlen ɲuman ko nka a bɛ woloma fana don a tɛ k'a bɛɛ o sisan i bɛ se ka taa sɔrɔ la an ka du kɔnɔ musokɔrɔba ɲuman dɔw bɛ yen i bɛ se ka taa sɔrɔ du kɔnɔna na ni musokɔrɔba ɲuman dɔw bɛ yen nɔ i fana bɛ mɔgɔkɔrɔba nɛgɛ don mɔgɔkɔrɔba ninnu ye nɛgɛ fɛn don n'i y'u nɛgɛ i b'i sago sɔrɔ o t'a di donc i b'i gɛrɛ u la denmisɛnnin den fana a ka ca ala fɛ denmisɛnnin caman b'u sen da u ba sen da nɔ de la ba bɛ gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba la a den fana bɛ gɛrɛ a la ten u bɛ bilasiraliw kɛ communication bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni bolo a kɛcogoya ɲumanw de communication diɲɛ fɛn bɛɛ kɔni n'i bɛ fɛ a ka se ka ɲɛ a base ba o ye communication de Musaf bilasiralikan jumɛn de b'e bolo k'a di pour que au moins an bɛ se ka denmisɛnnin c'est-à-dire an bɛ se ka denmisɛnnin ladamu ɲumanw sɔrɔ don n'a nataw la sinon a gɛlɛyalen don dɛ voilà Isu i b'a fɔ Sali bɔra k'a fɔ cogoya min na fo an ka segin an kɔfɛ dɔɔni fɔlɔ an b'a jateminɛ k'a fɔ den tun ye bɛɛ de ta ye kɛnɛmala t'u la sokɔnɔla t'u la kalanyɔrɔ t'u la i b'a sɔrɔ denmisɛnnin tun bɛ yen n'a ye ko kɛ kɛnɛma mɔgɔ tun bɛ sɔrɔ mɔgɔ min b'a minɛ k'a corriger a denba sinɛ tɛ se ka n'a fɔ sokɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ye nɛgɛ o de kama karisa ye bugɔ an ma kɛ mɔgɔkɔrɔbabaw ye sa mais an fana ka denmisɛnninya la o wagatiw tun bɛ yen i b'a sɔrɔ quartier yɛrɛ kɔnɔ quartier tun bɛ i n'a fɔ du i b'a dɔn cɔ quartier kuturu tun bɛ i n'a fɔ du nin ye n kɔrɔkɛ ye ne kɔrɔkɛ ni nin ye jɛ kɛ nin ye n kɔrɔkɛ ye ne kɔrɔmuso ni nin ye jɛ kɛ nin ye n kɔrɔmuso o tɛ se k'i ye kolankolon la ko a b'i to o la o de banna sisan parce que bɛɛ ko ko n ta donc fo an k'a dɔn k'a fɔ ko Isu Mukutari Ba et puis adamaden ye suguya caman ye dɔw bɛ sokɔnɔna la olu ka ɲi kojugu denmisɛnnin yɛrɛ fɔlɔ n k'a tun bɛ fɔ ko denmisɛnnin ye mɛlɛkɛ ye
ko a tɛ nkalon da mɔgɔ la bi denmisɛnnin ye nkalon da i la Isu Mukutaru Ba Ala de bɛ far'i kan bi den n'a y'a da i la Ala de bɛ far'i kan pourquoi parce que mara tiɲɛna non seulement an tɛ se ka denmisɛnninw mara su kalanyɔrɔ yɛrɛ la maître tɛ se ka denmisɛnninw mara yarɔ de k'a bɛ bugɔli kɔni bɔra sinon fɔlɔ denmisɛnnin ka Ala de ko a ka maître ye mais bi bugɔli bɔra kalanyɔrɔ la denmisɛnninw yɛrɛ n'u ka maître bɛ bali dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ o fana y'a damana débat ye mais c'est juste pour te dire que Sale y'a fɔ cogoya min na an ka lajɛ an ka segin kɔ ni an b'a fɛ an ka ɲɛ an ka segin kɔ fɛn bɛɛ Sale a bɛɛ fɔ a nɛmu c'est-à-dire a bɛɛ tɛ ɲuman ye a bɛɛ fana tɛ kulu ye mara kɔnɔna n'an m'a lajɛ ka wuluwuluko in bɔ a la nin ye wuluwuluden nin ye wuluwulu kɔrɔmuso nin ye wuluwulu dɔgɔmuso ye nin ye n banicinin ye nin ye n bakɔrɔba ye non de b'o kɛra kɔni a bɛɛ tiɲɛna ne kɔni bolo an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni pour que au moins an bɛ se ka ɲɛ cogoya min na d'accord an ka segin an kɔ an ka segin an ka kokɔrɔw ma moi je pense que ne ka barokɛla fila bɛ ko ten tɔ de pour que an bɛ se ka mara ɲumanw sɔrɔ an bɛ se ka denmisɛnnin ɲumanw sɔrɔ cogo min na an ka don n'a nataw la ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na n b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka contribution na donc an b'a fɔ an filɛlibagaw ye k'a fɔ ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma